Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale sanfɛ. A bɛ fɔ lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw min ye makura ye k'a ɲin'a fɛ aw ka abonné a ka tila ka partager ni o de ka cari kosɛbɛ. Azansi Koba a ko a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw minnu b'a fɛ ka taa hiji la san 2025 in na k'a ka wuli ka se u jabala la. O tɛmɛnen kɔfɛ décembre kalo in kɔnɔna na ka fara janvier kalo kan o kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛn labɛn aw ye. Umura min ni aw b'a fɛ ka taa ka san laban umura kɛ k'a ka wuli ka se u ma u jabala la Bamakɔ kura. O cogo kelen na STV Voyage ka sanga ni san laban baaraw ye. Olu kelen do ka umura kɛrɛnkɛrɛn labɛn anw ye. Umura min n'a musaka bɛɛ lajɛlen ye $2 bɔɲɔnko ye. Umura in maa min bɛna da karamɔgɔ o y'an karamɔgɔ Mulaye Hade Kureshi. Ale bɛna da hijidenw kan umuradenw kan ka taa ni umura baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka segi. O jabala filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres fiye yɛrɛ da la. A ma ɲɛma Elhaji Lamine Traoré. N balimaw Gadane ale bɛ nɔnɔmugu Gadane ko fɔ ani ka fara a produit tɔw kan. Aw minnu bɛ k'a fɔ ko da la dumuni sanuma ko aw b'aw ɲini produit Gadane a y'o ka a ta lan ye. N balimaw Panacée d'Afrique sirifɛkɛ ka fura ale dilannen ka cɛ ɲɛ k'a bila an bɛɛ lajɛlen sago la. Panacée aw minnu bɛ k'a fɔ kɔnɔna bana bɛ aw la, sumaya, fasa, jolisira banaw nin bɛɛ lajɛlen fura ɲuman a bɛ sɔrɔ Panacée la. Panacée bɛ sɔrɔ radio Kayra ka radio bɛ fan o fan i bɛ Panacée sɔrɔ yen. Radio Nuru FM Kalabankura Panacée a bɛ sɔrɔ yen. A ma ɲɛma ale bɛ Bamakɔ kurakaw olu fɛ yen. Min ye Mali fintigilakaw u ye se sɔrɔ juguw kan kɛrɛnkɛrɛnna Kayi mara la dugu in wele ko Sandare. An ka min ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye olu kɛra sababu ye ka dansigi kɛ min ye banbanciw maa caman ye. O ka bolifɛn caman bɛ yen minnu tora nin ko in senfɛ. Musa Kɔnɛ ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. K'a fɔ ko Maliko lakana wulikajɔ hukumu kɔnɔ an ka wolomasiri tabagaw u bɛ ka jamana lakana baaraw kɛ a kɛ ɲɛma jamana kɔnɔ nka min ye tɛnɛn tɛmɛlen ye jatigɛwale kɛbaga jɛkulu dɔ de y'a ɲini ka dankari ta ka lase Sandare lakana tigilamɔgɔw dagayɔrɔ ma Kayi marabolo kɔnɔ. O baara de ma ɲa u bolo bari an ka wolomasiri tabagaw ka waleya teliyala u ma min y'a to u ye bɔnɛ sɔrɔ kosɛbɛ ka bɔ olu yɔrɔ ni sanfɛ mugujugu ye an ka drone sababu la k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔw ye ni bamanci wale tigilamɔgɔw bali u ka waleya jugu la min kun ko b'u kɔnɔ ka ɲɛsin Sandare kan ma Kayi mara kɔnɔ k'a fɔ ko o caman bolila wa dankarikɛla caman na ani k'a fɔ ko min ye moto 30 bɔɲɔgɔnko ye o de sɔrɔla u nɔfɛ. O yɔrɔ de la Mali kɛlɛbolo ɲɛmaaba n'o ye État Major Général des Armées a ko a bɛ hakilisigi di halisa jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ ko nin walejugukɛlaw ko u bɛna nɔfɛ gɛn k'u minɛ ni ka dankari kɛ u la. Ka sanga ni hali bi Mali ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ ye kunungo min ye Mali ye kɛlɛkɛminɛn kura dɔ sɔrɔ min bɛ tali kɛ durunin na. Durunin min ni an bɛ se k'a fɔ ko bi ale ye dilannen kuraw ye ka sanga ni kɛlɛ nasiraw ye. Musa Kɔnɛ ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Bari u bɔra ka kɛlɛkɛ pankurun kura wɛrɛw sɔrɔ min tun ye jamana ɲɛmaabaw ka hamina fanba dɔ ye a bɛ ka ɲɛfɔ cogoya min na ko kɛlɛkɛminɛn ninnu ye kɛlɛkɛminɛn barikamaw ye kosɛbɛ minnu sɔrɔla ka di an ka wolomasiri tabagaw ma. Kɛlɛkɛminɛn n'o ye pankuruw ye ko pankuru farimanw de don kɛlɛ la kosɛbɛ minnu bɛ mɔgɔ yɛrɛ dabali ban ko Turki jamana ka fɛn dilannenw de don ni drone de don a bɛ fɔ a ma ko drone AKNG dɔnbaw b'a fɔ cogoya min na ko mɔtɛri 2 o de b'a la min bɛ a ka teliya kojugu fɔ a ka waleyaw la. O kɔfɛ ko min ye kilomɛtiri 400 bɔɲɔgɔnko ye a bɛ se ka o de boli lɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ni a wulila a bɛ se ka tile kelen mumɛ bɛɛ kɛ a tɛ jɔ. K'a fɔ ko a bɛ mugujugu fana doni ni o ye bɔmu ye min bɛ mugujugu mun girinya bɛ taa
kilo 1000 ani 500 la k'a fɔ ko subaga ɲɛ fɛnɛ bɛ ni kɛlɛkɛminɛn kofɔlen kun ni o ye kameraw ye min b'a to a bɛ se ka kɔlɔsi boli jamana fan bɛɛ lajɛlen kan a ɲɛdɔnbagaw bɛ ka a fɔ cogoya min na ko k'a fɔ ko kabini sisan fanga ɲɛmɔgɔw nana kabini san 2020 o b'a la ka kɛlɛkɛminɛnw de ɲini kudayi ka di jamana lakanabagaw ma min b'a to u bɛ lakana sabati o waleya o seereya la kɛlɛbolo tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba ni o ye ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ye a ye o sɛbɛntiya ni ale yɛrɛ fɛnɛ nana ni kɛlɛkɛ pankurun kura ninnu dili seereya k'a fɔ ko ala ni jamanadenw ka muɲu ni jamana ɲɛmɔgɔw lamɛn koɲuman kosɔn général d'armée Asimi Goïta ka hakilina kɛrɛnkɛrɛnnenw kosɔn ko ni minɛn ninnu sɔrɔla min bɛna dɔ fara halisa an ka jamana lakanabagaw fanga kan ka se ka an ka jamana kisi banbanci wale kɛbagaw tɔɔrɔ ma. Kunungo mayambugukaw fɛ yen funangɛnka dɔ ale ye a ɲɔgɔn funangɛnkɛ dɔ min ka bɔnɛ a nin na ka tila ka taa bila a la a kɛra sababu ye sigiɲɔgɔnw olu bɔra a kalama o fana ɲɔgɔn wele jama la ni ka maa min ye fagali kɛ ka tila k'a fana faga a nɔ na an balimakɛ Ibrahim Jawara ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ka sanga ni nin ko in ye. Ne tɔgɔ ya Kamiya si président des jeunes de Janigila ne Janigila sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye awɔ ko in kunnafoni sɔrɔ cogo di? Bon ne kunnafoni sɔrɔ cogo min na ne yɛrɛ tɛmɛna kari in fɛ 16h ma ne tɛmɛna kari fɛ à 16h pile comme ça ne tɛmɛna même pas 10 minutes ka taa n sigi ekɔliso kɔfɛ ne welela ko dɔ ye dɔ faga ko a tigi y'a jeni n ko tɛ se ka kɛ quoi ko parce que ne tɛmɛna fɛ san n ko tɛ se ka kɛ maintenant ne seginna ka na nana sɔrɔ cɛ y'a faga maintenant a tilala ka jeni mɔgɔ kelen de ye nin baara in kɛ ka fagali kɛ a tila ka jeni a ko a ye muru don a kɔnɔ a tila ka fara kɛ k'a bugɔ maintenant bolila kɔ fo ka na se yan yɔrɔ la kari kunnafoni joli bɛ ka siri cɛ joli bɔnna cɛ bɔra ka bin a sɔrɔla ka tasuma ta ka fɛn ɲamaw ka tasuma ka jeni o kelen tuma min na bɔ gardien min a kɛra komi kɔfɛ gardien ni tasuma sisi yɛlɛtɔla ye k'i kunkolo jɔ kogo la yɔrɔ min na dɔrɔn a ye fara da o fɛnɛ kun o fɛnɛ kunkolo sɔgɔ o fɛnɛ kulela k'a ye mɔgɔ faga o bɔra ka bula o jolima mɔgɔw fɛnɛ jama fɛnɛ bolila kɔ ka taa sɔrɔ taara dugu dɔ ka kuru kɔnɔna na jama taara sɔrɔ yen nɔ tɛna k'a minɛ k'a fɛnɛ ci k'a faga a kɛra su fila donc min ye fagali kɛ ka cɛ faga k'a jeni ale fɛnɛ minɛna k'a ci k'a faga jama fɛnɛ y'ale ci k'ale faga donc hadamadenw ni gɛlɛyara de nin ye yan de tilegan dere an filɛ kari min kɔnɔ su yɛrɛ dalen filɛ nin a jeninen don a filɛ nin ye a jeninen don vraiment nin waleya in min ye jeunesse président ye nin n'a ɲɔgɔnnaw nin bɛ deli ka kɛ yan tilegan fɛ tantɔ walima nin y'a siɲɛ fɔlɔ bon nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an deli k'an yɛrɛ an wolola an ka ko suba kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ tuma dɔ la kɔni moto zone kɔnɔ olu bɛ fan bɛɛ o dɔ de la o de la dɔ faga moto la o fana kɛra fajirida fɛ mais 16h mais nin ye joli de ye nin ye joli de ye kogo la tan an t'a la joli ma image ma nin ye joli de ye kogo la i ko ko moto zone kɔni bɛ yan mais nin tɛ laada ye yan non nin tɛ laada ye yan c'est la première fois yɛrɛ an ka nin y'a siɲɛ fɔlɔ surtout tile ka teli i fallait depuis sɔgɔmada u ye mankan kɛ parce que an tilala ka se u ka patron ma ko sɔgɔmada k'u ye mankan kɛ u fila maintenant kelen bolo k'a banna dɔw ni filɛ nin k'a bɛlɛ sa tila a b'a kɔfɛ sa ka muru don a kɔnɔ mais u ka mɔgɔw yera minnu u ka mɔgɔw yera parce que an yɛrɛ fɛ yen u ka mɔgɔw yɛrɛ n'i yɛrɛ fagara n'i fɔlɔ fagara o yɛrɛ ye u ka duba bɛ mayamugu don o yɔrɔ la a bɛnbaw yɛrɛ bɛ yan nɔ mais dɔ in min y'a fɔ mɔgɔw bɔra min fana faga bon an kɔni to o somɔgɔw ko kɔni bɛ yan fɔlɔ nka u ka patron kɔni bɛ yen on dirait b'u bɛɛ somɔgɔw u bɛ nin baara kɛ u bɛ yala ka nɛgɛkolo de ɲini nɛgɛkolo ni batiri kɔrɔ ninnu u bɛ yala k'olu ɲini ka na sɔrɔ u ka patron o si bɛ san joli ɲɔgɔn bon cɛ ni min kɔni fagara si bɛ tɛmɛ san 23 kan san 23 san 20 o si tɛ tɛmɛ olu kan wa yɛrɛ n'i yɛrɛ faga i parike bɛnkɛ dɔ k'a muso nana kɛ kalo kelen bɔ a bɔ a muso nana kɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ a ye min faga o muso nana a tɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ a baɲangara nin ye dabalibanko ye jamana in kɔnɔ dɛ kabako don hadamadenw ni gɛlɛyara maa b'i yɛrɛ ɲininka est ce que maa b'i to i yɛrɛ ma ka se ka nin waleya kɛ président est ce que e yɛrɛ bolo ni maa ye ɲininkali k'i la est ce que mɔgɔ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma ka mɔgɔ faga ta ka tila k'a jeni k'i to i hakili kan
est-ce que ka nyana minima fait ko ni fontaine no ay sitan do ta sono ta sune san ko ay sono ta sune san parce que ne tara qorani yera yi baro ko abi fono ta ko le su ti yera ma ki ben ke ka mo do mo ko na kila ka bula ko julu ga siri ka kila ka fara da ko ka kila ka fa ka kila ka jini ikele o se ka o se to mi frère nana o si shi o yi kuno bi fara do fene ko o se ka ke ko ni ma fene ta sune ti mo normal ki bi yera ma ti se ka ke autant dambe ou te malé yera ta bulu ko ni kɔfɛ président janigila an filɛ yɔrɔ min na an kɔni ɲɛ b'a la so bamalu bɛ yan fɛnw bɛ yan aw yɛrɛ bɛna mesure jumɛn ta yan sécurité ko la hali lumière ko fɛnɛ bɛ yan yɔrɔ la mɛ ni tɛ sufɛ ko yɛrɛ ni kɔni ye tilegan dire fɛn wagati carré kɔnɔ yan nin fɛnɛ ye kabako ye dɛ maliyɛnw dugu jɛ o jɛ bamakɔ i bɛ ko kura de mɛn ni yɛrɛ fagali nasugu fɛnɛ tantɔ n'i ye min fɔ mɔgɔ kɔni ti se k'i to hakili la k'a fɔ i ma ɲɛnaminima fɛn ta ka nin waleya kɛ tan a ka gɛlɛn mɛ komi nin kɔni a bɛ komi a ko nɔ parce que ale ye fagali kɛ ale yɛrɛ faga nin ye nin ko a bɛ komi a ko nɔgɔra nka an ɲɛ b'a la su in bɛ halisa min jenina o bɛ yan a ye ma faama wele bon famaw ne yɛrɛ de fama wele ne wele premier des choses ne yɛrɛ de fama wele ni fama wele bon famaw nana ni polisi wele ka gendarmerie wele ka sapeur wele mais polisiw fɔlɔ de sera polisiw ko b'u ka baara olu kɔni nana u ka constat kɛ an yɛrɛ y'u dɛmɛ u ni kɛ baara la u taara ka t'olu fɛnɛ ka kumaw la ka sɛnɛ kɛra cogoya min na u y'olu bɛɛ sɛgɛn bon ko mɔgɔ dɔ service dɔ fɛnɛ bɛ minnu bɛ su ta u ko t'olu ka baara ye bon an yɛrɛ dɛmɛ k'u bolo kɔrɔfɔ kun cɛ la sisan bon kɔrɔfɔw tun tɛ la ne bɛ se ka min fɔ vraiment ɲɛnaminifɛn ninnu ne bɛ min fɔ ne yɛrɛ ye sifinnaka ye an sifinnakaw ɲɛnaminifɛn tali nafa foyi t'a la n'i y'a ta n'a nana hakilina min i b'o de kɛ gouvernement de b'a la bon ni min filɛ ka nin kɛ tan ɲɛnaminifɛn n'a nafa n'a kun b'o ta a bɛ se ka karikan malo don mɔgɔ min na o tɛ se ka kɛ quoi ne kɔni conseil di sifinnakaw ma ɲɛnaminifɛn an ka ta mɔgɔ foyi t'a la ni cɛ président min yɛrɛ fo parce que bi e ye misali ye jeunesse kɔnɔ n'a ɲɔgɔnna ko jeune ka ɲɛmɔgɔ de kan ka i ka baara de kɛ i ka devoir de kɛ donc an b'i yɛrɛ fo i ka kɛta la Dr Alaye Bokoum ale kun ye maa ye maa min ni a tun bɛ an ka premier ministre kɔrɔ ale kɛrɛfɛ baaraw la dan sigilen premier ministre kɔrɔ ka baaraw la Dr Alaye Bokoum kunungo ale fara ɲɔgɔn kɛ min ye a cakɛɲɔgɔnw a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ne bɛ CPM ko fɔ ka ɲɛfɔli kɛ a ye baara minnu kɛ ni furancɛ ninnu kɔnɔna na an ka jɛ ka Dr Alaye Bokoum k'a ka kumakanw lamɛn. Donc an balimamuso an'an balimacɛw aw ni wula alors CPM tɔndenw mɔgɔ mɔgɔ bɛ jɛkulu la minnu bɛ CPM kɔnɔ Kulibali tɔn bɛɛ ni kɛlɛya ani ozone ani mɔgɔ caman fɛn fɛn bɛ le parti mûr les différentes comment on appelle ça l'association minnu bɛ commune 1 ni commune 3 ni syndicat fitini école fitiniw ka syndicat ɲɛmɔgɔw minnu bɛ an cɛla fana minnu donna CPM ka hakilina na kuma min na CPM dilanna ani mɔgɔ kelen kelen ani an ka mɔgɔ ɲɛnɛmaw wɛrɛw n'o ye cɛkɔrɔbaw ye c'est vrai qu'aujourd'hui an ka cɛkɔrɔba min ye CPM yɛrɛ tɔgɔ di ala ka hinɛ la a taɲana a t'an cɛla bi n'o ye Bakari Buware ye mais an ka cɛkɔrɔba wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Isiyaka Kulibali ale fana sen b'a dimi a ma se ka kɛ yan donc en tout cas CPM aw minnu déplacera ka na vraiment ka foli baw ye bi o ye tɛnɛ ye tile 25 novembre kalo 2024 aw welekun ye mun ye c'est que kuna siningo mɔgɔ 2 fo 3 sera ne ma k'a fɔ k'olu y'a ye premier ministre sera ka taa bonya da M5 RFP mɔgɔw kan ani FSD ani MPR donc k'a kun ka d'u ye premier ministre ka na bonya da olu fana kan olu fana ka gɛrɛ a la kumaw lamɛn n'o ye Cogel Kokala Mayiga ye donc ne kelen ka kuma fɔ a ɲɛna a ko problème t'a la maintenant a ye message dɔ de bila k'a fɔ Buba parce que ale de ye force du changement ɲɛmaa ye fana min bɛ ka force du changement organisé force du changement ye jɛkulu minnu tɛ jɛkulu 3 minnu tɛ MPR ani FSD ani M5 kɔnɔna na jɛkulu tɔw a badenw de bɛ yen a ko Buba ka u bɛɛ wele kunu dimanche 17h M5 siège la a n'olu ka kuma a ko Buba ma k'a bɛ ne contacter n'o ye ne Dr Alaye Bokoum
ne ka yɛrɛ wolo mɔgɔw ani CPM comme nin bɛɛ jɛkulu minnu ne ni minnu gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc ne ka occupé olu ka cas la donc mais ne kun m'a faamu pour moi ne ka occupé u ka cas la o kɔrɔ ye ko a bɛna olu rencontrer u damana et que ne de bɛna occupé o la fo ne ye yɛrɛ wolo mɔgɔw wele k'a f'u ɲɛna olu yɛrɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ ka kuma ka bɛn kuma ye k'u k'a dɔn nin yɔrɔ in na ko ne de ma faamuyali kɛ parce que premier ministre ko k'a ti fɛ ka taa jɛkulu kelen rencontrer fort du changement na parce que a b'a dɔn jɛkulu minnu b'a la u ka ca kosɛbɛ yɛrɛ de la dernière fois qu'on a compté dɔɔni de b'a jɛ 100 na donc n'a taara min fɛ problème mun ye a ma taa min fɛ o bɛ dimi n'a continuera fana ka multiplier avec comme si ale bɛ campagne baara la ou bien a bɛ fɛ ko caman fɔ donc il ne souhaite pas le faire donc a ko dɔrɔn kunu a ye message dɔ lancer an bɛna o message ma lase aw ma n'ala sɔnna ma mais yan'o cɛ ko dɔ kun bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ an ɲɛna n'a kun nana CPM na peut-être que ale fana bɛna ye vidéo de la parce que ni n'a ma kuma kɛ ala de ye n seere o la parce que a t'a dɔn fɛn min do yɛrɛ mais yanni n ka daminɛ n bɛ barika da CPM mɔgɔ ye kosɛbɛ sortie fɛn fɛn kɛra Mali la sortie fɔlɔ de soutien o kɛra le 29 octobre 2021 n'aw hakili b'a la les commerçants CPM ani mɔgɔ wɛrɛ jɛkulu wɛrɛ vision buye mɔgɔ yɛrɛ wolo mɔgɔ caman de farala ɲɔgɔn kan ka bɔ ka soutien fɔlɔ kɛ le 21 octobre 2021 o kɔfɛ le 10 décembre o kɔni an y'o kɛ buye ka yeta hukum kɔnɔ vision buye n'aw hakili b'a la cɛkɔrɔba in a ka mɔgɔw bɛɛ de bɔra k'a fɔ k'an ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka transition soutenue kabini transition daminɛ fo bi n ka barika da bɛ olu ye ani ka le rendre hommage ani buye ka mɔgɔw bɛ ani an bɛɛ y'a ka mɔgɔw ye an bɛɛ y'a denw n'a mɔdenw ye nka an ma liste fana de ye nin jɛkulu in o don ale de kun y'o ɲɛmaa ye olu de kun y'o ɲɛmaa ye an tugura olu kɔ ka bɔ o kɛra le 10 décembre et kɔfɛ le 14 janvier 2022 o kɔni a ma se an k'o fɔ ala barika la je crois que an ye réunion kɛ fo ka 2 millions fara ɲɔgɔn kan le 9 parce que kuma min na CEDEAO sanction bɛ na o y'a sɔrɔ an kun bɛ réunion na k'a fɔ ko an bɛ na jɛkulu dɔ sigi min bɛ ANR ka solution ninnu k'a fɔ k'an bɛ tugu o ko ka lajɛ ni gouvernement bɛ baara kɛ ka jama ye mun fɔ n'o bɛ kɛ vraiment an k'an to o kɛnɛ kɔnɔ donc CEDEAO sanction jiginna an ko le 14 an ka bɔ k'a fɔ k'an ma jɛ ni CEDEAO ye et je crois que o yɔrɔ de la mɔgɔw ye ne sugandi ko ne ka kɛ fɛngɛ ye parce que an taara ɲɔgɔn sɔrɔ laban na vers à la bourse du travail bɛɛ ko k'an ka bɔ le 14 an ye wari dalajɛ o yɔrɔ bɛɛ la fo an ye 2 millions ni dɔɔni sɔrɔ mercredi k'a fɔ k'an bɛ conférence de presse kɛ je crois que an y'o conférence de presse fana kɛ o don k'a fɔ k'an bɛ bɔ au kɛra le 10 c'est ça c'est ce jour là au kɛra le 10 janvier o su bɛɛ la état fana ye bɛɛ wele président an ka président an ka foli b'a ye n'o ye président Assimi Goïta ka an ka jamana ɲɛma n'o ye le général d'armée Assimi Goïta k'a fo a n'a ka nɔfɛ militaires bɛɛ fo généraux bɛɛ ka tila ka gouvernement kura in fana fo k'a féliciter ka Abdoulaye Maïga fana féliciter le fait ka kɛra premier ministre ye donc o don an bɛnna kan de k'an bɛ bɔ le 14 k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka bɔ ni gouvernement kun ma weleli kɛ jama kun tɛ caya dɛ parce que mɔgɔ bɛɛ kun bɛnnen tɛ mais gouvernement y'a ɲini jɔn de kun ye fɛn in ɲɛmaa ye a fɔr'u ɲɛna u taara ɲɛɲini k'a dɔn jɛkulu min don ani mɔgɔ min b'a ɲɛfɛ u ma bɔ a ma mais olu fana ye commission dɔ sigi je crois que ministre Kasa kun b'a la Umar Jara kun b'a la Fune Kulubali kun b'a la ani ministre wɛrɛ u mɔgɔ 4 bɛ mɔgɔ 5 ka fara primature mɔgɔ dɔ fana kun b'a la Abu An ninnu ani Abdelkader Maïga ninnu ani Bouba Traoré ninnu donc an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu in kɛ ka 14 janvier organiser ala barika la min bɔra la bɛɛ y'o dɔn o bɔlen kɔfɛ le 1er avril n'aw hakili b'a la maliyɛn bɛɛ bɔra k'a fɔ k'an ka bɔ CEDEAO la o don k'an to place de l'indépendance la u ye mɔgɔ 15 sugandi ne kun b'o cɛla ani Jamil Bitaru ni mɔgɔ wɛrɛw an taara premier ministre fɛ yen ka taa papier yira la k'a fɔ ko jama ko k'an ka bɔ CEDEAO la k'an ti jɛ ni CEDEAO kɔnɔ toli ye bilen au don de premier ministre ye la prolongation de la transition a ko ka en tout cas ale kɔni hakili la an bɛ na 2 ans di a tɛ jigin 2 ans kɔrɔ maintenant c'est pour que CEDEAO ka bɛn n'a ye fo ni ale fana ka chef n'o ye président y'a bɔ ale ka hakilina na je me rappelle très bien comment ça s'est passé don fɔlɔ min na o don yɛrɛ mɔgɔ caman parce que pour eux 18 mois de fora don na ta bɔra kuma caman kɛra o kɔnɔ donc o don fana an kun b'a cɛ la an ye panafricain fana rencontré le 29 mars o fana premier ministre kɛ pour que an ka marcheur minnu bɔra Sénégal ka na o fana ala barika la an de kɛra sababu mɔgɔ min ye comité piloté maintenant le 13 mai o ye mun ye
mɔgɔ dɔ de farala ɲɔgɔn kan ala la ne kun t'u cɛ la au début k'a fɔ ko an k'a fɔ espoir tous fama bɛɛ ka wuli ka fama dɛmɛ parce que je me rappelle bien kuma min na an ye debout sur le rempart wuli ka jɔ tuma sera min labanna ka kɛ yɛrɛ wolo debout sur le rempart ye on a créé ça le 2 février 2018 à la bourse à la pyramide le 3 février an ye sorti fɔlɔ kɛ k'a fɔ k'an bɛ armée soutenu a vidéo c'est disponible donc au 13 mai kelen an hakili jiginna an ye dɛmɛ fɔlɔ minnu kɛ ani mouvement wɛrɛw kɔnɔ ka armée dɛmɛ mais malheureusement minnu kun y'a daminɛ mɔgɔ kelen b'u la n tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ mais ale de ye ko in bɛ ɲagami an bolo peut-être que tiɲɛ wɛrɛ histoire kɔnɔ parce que an bɛna sɛbɛnniw kɛ o parce que maintenant on sent qu'il faut qu'on écrive sɛbɛnniw kɔnɔ an bɛna yira mɔgɔ la mɔgɔ minnu nana k'a fɔ bɔ komi i tɔgɔ bɔlen don i ko ka di mɔgɔ ye i fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ma ɲi ne da a ka ɲi peut-être aw da mais pour que faamuyali ka sɔrɔ kuma na a nana ne ka bureau la yan k'a fɔ ko le 13 an ka bɔ ka armée soutenu maintenant an bɛ t-shirt kɛ ka t-shirt feere mɔgɔ ma nin fɛngɛra an b'a lajɛ an bɛ se ka mun di armée ma n ko bon ne tɛ n ka image di fo n ka ko kelen faamu aw bɛ jɛkulu dɔ de créer mɔgɔ minnu y'a hakili sɔrɔ mɔgɔ minnu commerçant min bɛ se ka a t-shirt san an bɛ taa défense ministère de la défense la u bɛ jamakulu dɔ bila ka na commission an bɛ commission kɛ u bɛ mɔgɔ dama dama dɔ bila ka na an bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ bon voilà dɔ t-shirt a tɛ tɛmɛ 100 200 300 kan n'an ye o million kelen feere 2000 1 million de t-shirt à 10 000 ça fait 1 milliard donc an bɛ mɔgɔ minnu b'o baara kɛ ne bɔ kun tuma tɔ wari la mais minnu bɛ baara kɛ u bɛ sara a kɔnɔ commerçant ka wari bɛ bɔ a kɔnɔ wari tɔ min bɛ se ka di armée ma n'o kun kɛra bi i b'a sɔrɔ comme Burkina y'a kɛ cogo min na i b'a sɔrɔ bi armée kun ye wari caman sɔrɔ n ko tigi ma n'aw sɔnna an k'o jɛkulu kɛ bɛɛ bɛ na an bɛ taa compte dayɛlɛ mɔgɔ kelen t'a signé mɔgɔ fila t'a signé parce que ne ye jɛkulu kɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ ten de mɔgɔ kelen t'a signé de fo mɔgɔ fila mɔgɔ saba a tigi bɔra yan da a ma se yan bilen aujourd'hui a tigi bɛ jɛkulu min na olu de bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɔ tɛ soutien olu de soutien mais o kuma wɛrɛ donc ka kuma n'o ye maintenant ne ye baara min kɛ aw tɔgɔ la ani maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la kuma min na premier ministre siɲɛ 11 n y'a compté donc o don a b'a fɔ bokum na i ka na baara kɛ n kɛrɛfɛ parce que i bɛ cogo min na i ka ko dɔ faamu administration kɔnɔ ne ma sɔn n ko premier ministre ne mɔgɔ min ye nka kumakan in o de ka di n ye n ka se ka kuma cogo min ka di n ye n tɛ mɔgɔ nɛnitɛmɛ mais min bɛ hakilila la j'ai fait 15 ans je fais une lutte de conviction n ka to n ka hukumu kɔnɔ mais a labanna ka n convaincu ne y'a dɔn ale de jo b'a la ja ne ko hakilila n bɛ fɛn caman dɔn mais n taalen ka taa baara kɛ administration la n y'a caman fana ne tɛ min dɔn o ka ca ne bɛ min dɔn ye ne taalen a kɛrɛfɛ ne ye baara mun kɛ aw tɔgɔ la fɛn dɔ bɛ yen nɔ min wele ko dossier o dossier min dir'i ma an k'a fɔ numukɛ min filɛ nin ye sisan dɔw taara bi a kan mais se t'a ye bi fɛn foyi t'a ye jamana bɛ se ka ɲɛsin ka mun de k'a ye n'a dossier sugu nana a caman don dɛ parce que primature bɛ tila ka don o kɔnɔ primature ye yɔrɔ ye il y a 600 et quelques services 600 de bɛ Mali la ministère bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan et puis jɛkulu 7 de bɛ yen min bɛ wele ko cellule cellule minnu bɛ yen nɔ dɔw ye culture ye dɔw ye art ye dɔw ye justice ye dɔw ye sport ye a bɛɛ de bɛ yen dɔw ye commerce ye dɔw ye industrie ye dɔw ye environnement ye donc nin bɛɛ de cellule bɛ yen a cellule kelen o kelen mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 de bɛ baara k'a kɔnɔ a cellule dɔ bɛ yɛrɛ fo mɔgɔ 6 mɔgɔ 7 de bɛ baara k'a kɔnɔ a dossier bɛ tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ selon par exemple n'u nana pharmacie ko kuma b'a la ou bien fura ko kuma b'a la ne a dossier minnu hakɛ min sera ne ma ne ye dossier 407 407 dossier a dossier kelen o kelen ne ye nɔ technique kelen bɔ a la o dossier minnu bɛ na 40 50 tile kɔnɔ a bɛɛ bɛ taa premier ministre fɛ yen k'o ye cogo min na n bɛ misali dɔ di muso dɔ bɛ bɔ fo jamana dɔ la n tɛ fɛ ka jamana tɔgɔ fɔ a bɛ fɛ ka premier ministre rencontrer mais pour que premier ministre ka rencontrer dossier dira an minnu ma fo an k'a jɔ muso ye jɔn ye a bɛ baara jumɛn kɛ fo k'an k'o bɛɛ étude kɛ tuma dɔ la internet kan tuma dɔ la i bɛ mɔgɔ dɔ wele o jamana kɔnɔ kuma dɔ la i b'u ko ambassade wele i b'o baara de kɛ ka fɔ premier ministre ne kɔni ye mun sɔrɔ par exemple muso dɔ bɛ yen muso in bɛ jɛkulu dɔ la donc o dossier 407 ne y'o nɔ technique de di premier ministre bolo je crois que o ma dɔgɔ n'o bɔra yen ne ye lettre hakɛ min sɛbɛn parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sɛbɛnni kɛ premier ministre bolo a ko an ma et puis ale fɛ lettre tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 cayalenba mɔgɔ o mɔgɔ ye laɲini kɛ premier ministre fɛ n'a bɛ se k'a dilan a b'a fɔ voilà ne bɛ se k'a dilan i ko par exemple mɔgɔ dɔ bɛ ne kɔni tun bɛ jɛgɛ mara de kɛ vraiment ko dɔ kɛra n na n ka jɛgɛ mara yɔrɔ tiɲɛna a bɛɛ ye 2 millions 3 i ka o k'an ye premier ministre b'a fɔ bon n tɛ se ka 3 millions d'i ma filet social tun bɛ yen donc n bɛ 1 million di ou bien 500 d'i ma ou bien n bɛ 500 d'i ma ou bien 250 donc an b'o sɛbɛn k'a fɔ a ɲɛna ale fana bɛ sɔn k'a fɔ a ɲɛna maintenant n'a ma ɲɛnabɔ fana an b'a f'i ɲɛna bon
i ka dossier tɛ se ka traiter an bɛ taa n'a ye nin yɔrɔ in na nin ministère la an bɛ ministre lettre sɛbɛn k'a fɔ ministre ye bon dɔw nana k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ mais e ka baara de don a bɛ taa i bara an bɛ lettre sɛbɛn a tigi fana ye k'a fɔ bon i ka lettre min dira ma a dira ministre ma n'i y'o ɲɔgɔn lettre 160 ni 7 de audience minnu bɛ kɛ premier ministre tɔgɔ la dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ u bɛ fɛ diyagoya fo ni premier ministre ka ɲɔgɔn ye u bɛ taa image ta ka taa feere je me rappelle mɔgɔ dɔw bɔra waritigiba de don ni min y'a tɔgɔ fɔ aw ɲɛna a bɛ balaw la mais mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ baara min kɛ kuma min na a ko k'a bɛ premier ministre effectivement mɔgɔ dɔw ye parce que dɔw fɛnɛ audience dɔw bɛ yen a tigi bɛ lettre sɛbɛn dɔw bɛ yen u bɛ tɛmɛ premier ministre kɛrɛfɛ mɔgɔ ye donc ni audience kɛra u b'o photo ta ka taa image baara kɛ n'o ye mais kuma min na bɔ kɛra kalama ko a bɛ nin baara sugu la mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ min na mais image ma bɔ bilen mɔgɔ si ma image ye hali ne u nana proposer ne 1 million minɛ 500 000 francs minɛ ala kama an ka photo ye an ka photo sɔrɔ mais an m'a di donc nin n'a ɲɔgɔnnaw audience bon dɔw bɛ yen n'an tɛ fɛ o ka kɛ n'an bɔra kalama premier ministre b'a fɔ an n'o tigi ka kuma fɔlɔ an ka don mun ka laɲini ye mun ye donc o laɲini ɲinitɔ ne y'o audience 22 de kɛ premier ministre tɔgɔ la ni ne ko ne fana i b'a sɔrɔ généralement audience nu bɛ kɛ mɔgɔ 2 de fɛ mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ reçoit donc o fana bɛ yen maintenant n'aw voyagera n'aw ye ni premier ministre ni mɔgɔw dɔ ye ɲɔgɔn ye premier ministre lahidu kan dɔ di ou bien directeur de cabinet lahidu kan dɔ fɛn dɔ sɛbɛn k'a fɔ k'an ka baara kɛ an b'a wele ko compte rendu ne y'o compte rendu 43 de kɛ bon compte rendu 43 bon ne ye note verbal kelen kɛ parce que an taara Niger o fana la ne ye note kɛ k'a di k'a fɔ ko premier ministre ni nin jɛra ni ɲɔgɔn ye nin don in na u ye nin kuma de fɔ ɲɔgɔn ye Mali ye nin layidu ta donc o bɛ bila ka taa fɔ conseil des ministres premier ministre b'a kala o yɔrɔ la ye notre service kelen ani 43 compte rendu ne ni premier ministre jɛra ka sigi a bɛ minnu ye télé la journal la k'a fɔ ko a ye nin rencontré kabini premier ministre parce que ni ne ko ko n bɛ kuma a bɛ kɛ comme c'est parce que cogɛl ka di ne ye k'a sɔrɔ baara kɛ cogo de don audience 100 ani audience 60 ani audience 5 ne y'o de assisté c'est vrai que a bɛɛ tɛ bɔ télé la mais caman kɔni bɔra télé la o de la su o su a b'a ye ni journal kɛra dɔrɔn premier ministre ni fɛn ɲɔgɔn ta donc 165 audiences les cahiers de 200 pages parce que dossier man ka bɔ kɛnɛma o de la n t'a yira yan donc o bɛɛ bɛ ministre primature la yen nɔ les cahiers de 200 pages ne ye cahier 6 de fa sɛbɛnni na audience ne ye audience 165 ni 5 kɛ donc voilà le travail scientifique que ne kɔni kelen ye mun kɛ primature la bon mɔgɔw bɛ primature la minnu bɛ baara dɔn ni ne ye siɲɛ 100 minnu bɛ baara caman sɔrɔ ni ne ye siɲɛ 100 minnu bɛ baara dɔn ni ne ye siɲɛ 100 donc o mɔgɔw bɛ mun kɛ notre technique sugu dɔ bɛ yen nɔ o de la ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra premier ministre i bɛ yaala de ka ɲini jɔn de ye Mali mɔgɔ ye min bɛ baara ɲɛdɔn kosɛbɛ ne ka nin note ninnu taara mɔgɔ o mɔgɔ taara u b'a ɲini u bɛ taa lakalan de beaucoup ye nin sɛbɛn est ce que a ye sɛbɛn cogo min na a ye recherche min kɛ a ye mun kɛ donc o mɔgɔ sugu caman de bɛ yen o kelen o kelen bɛ a ka note di note 30 note 45 bɛ 50 premier ministre b'a note bɛɛ kalan tile kɔnɔ note kelen ye page kelen ou bien page 2 cayalen ba a b'a bɛɛ kalan min bɛ hakilila la bon ni note in y'a kalan nin yɔrɔ nin a y'a fɔ a ye ministre wele ne tɛ se k'a tigi rencontrer ni ministre t'a la automatiquement a bɛ di protocole ma protocole bɛ ministre wele bon nin don in na nin karisa masina o bɛ Sénégal kuma de kɛ donc ministre de l'agriculture i kana bɛn n'a ye nin yɔrɔ in na ministre de l'environnement baara dɔ bɛ yen i bɛna bɛn n'a ye donc nin n'a cogo la pour que aw ka faamu administration bɛ baara kɛ cogo min na premier ministre ye kuma dɔ de fɔ a ka rencontre 4 bɛɛ la maintenant a ye mun kɛ kunu an tun bɛɛ kun kan ka kɛ yen mais an ma se ka kɛ yen a ye kuma 3 de fɔ kuma fɔlɔ a ko k'a bɛ armée de fɔ kosɛbɛ armée ye baara min kɛ Mali ye parce que ko yɛlɛmana cogo min na après le peuple malien bien sûr a bɛ filanan min fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ c'est pas que e n'a ka di o e n'a man di o i bɛ jɛkulu la min bɛ a ka ko la ko dɔn o i bɛ jɛkulu la min t'a ka ko la ko dɔn jɛkulu min a ko ka di min ye a ko man di min ye o bɛɛ ka jɛ ka autorité kuraw dɛmɛ baara la k'ale tɛ mɔgɔ ko la ale bɛ Mali ko de la ko bɛɛ ko dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ko cogɛl ka kumakan ka di ye ko bɛɛ ka bɔ i se ye mun ye i k'a kɛ jamana ɲɛmaa kura ye n'o ye premier ministre kura min taara ani président de la transition ye ko parce que an kan ka Mali stabiliser de bi ko fɔlɔ yanni Kidal ka minɛ ale kun ma sɔn k'a da don kuma la ni politicien ye jusqu'à ce que Kidal ka minɛ o kuma in yɛrɛ kɛra fɛn caman bɛɛ ko fo élection ka kɛ a yɛrɛ b'a yira ni jamana caman bɛ yen u y'u ka jamana dilan de yan'u ka élection ko kuma don a la a bɛ Amérique exemple di George Washington a bɛ Angleterre di Churchill a bɛ France ta di De Gaulle u si ma élection kɛ u bɛ san 13 kɛ k'u jamana lasumaya fɔlɔ Corée du Sud n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛɛ donc k'u kana sɛgɛn kuma na
ko élection ko ka soro amanga jamana stabiliser ko beka wili anga nunu deme ka jamana stabiliser kuma sabana muye ko bibina mogo chaman de beka malifle na ya hakili to kuma mina ani premier ministre Abdoulaye Magay ñoko ay phrase kele ndron defo phrase kele amate moka ko bonne chance après ko le Mali ASI Afrique diebe nyebe anna Mali la donc mba ñene ala fe ala ki demi ka barala no e bonne chance amate moka o koro e muye diebe nyebana anga barake pour que bien ka ambunya halibi ako beka dija anga Mali stabiliser mais ASI anga yere ye comme si anye Mali o tien mais anye AS moko fanay donc anga dija sur la pérennisation de l'AS ka tagné donc voici ni kuma soba munum fora ka peuple remercier ou bara min ka tout parce que peuple de yato malien de tiara ka o de bele ko peuple ka fo ka transition demain pour que ka jafarinya donc ka peuple remercier ou ka demena ani ka peuple remercier ka résilience le fait que usona ka kongo ani minogo ku pour que Mali ka yanga angan jija anye toko min sorola o kana tiambulo ani fana ka armée mo remercier ani ku demain halisa o foloy flana akoko angan jija anga Mali anga autorité o demain pour que stabilisation kana sabana oye anganjija AS fana ba fenge. Voici les 3 paroles que le premier ministre a dites. Ambal mon chaga kulu majola nimbe dansike bi donc barla min labena kanta media nyima so fe ka loso bema Mali kono Mali kokan ka fulla sa oma emi ma kurai eki abonné ka kla ka partager mba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw Hami ani Jorob Bana amun tumega Hami deunga kalankola École Khalifa Franco-Arabe Haminani aw denw ladongo ɲuman ye hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ senna k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da den masa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye o hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsili ko la hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koro kɔnɔnaw hali dalalaw Franco-Arabe Khalifa a haminani denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la ATT-Bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88 École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman.